Mana kɔlɛ ka warimisɛn, o bɛ parantikɛ fɛ, dɔrɔmɛ 10. O y'a sɔrɔ ale ka dɔrɔmɛ 10 parantikɛ, a ko parantikɛ ka dɔrɔmɛ 10. Ko parantikɛ ko a ma k'i bɛna don mobili min kɔnɔ k'a fɔ parantikɛ ye k'i bɛ karisa ka dɔrɔmɛ 10 minɛ fɛ, i bɛ dɔrɔmɛ 10 d'a ma. O ko in ne ma bɛn mana kɔlɛ ma, a dusu de tɔɔrɔ la, a filɛ k'a ka mana kɔli muru k'o bɔ k'o kɛ ka parantikɛ kan tigɛ. Awɔ, jama jɔlen ɲɛna ka to ka muru turuturu a la, ka muru turuturu a la ka sɔrɔ ka boli. Ale bolila, parantu taala fana minɛ fo kɔ kɔnɔ Dɔnnabugu walima Ɲamakɔrɔ sirafara kɔrɔ in na, n'i b'a dɔn, kɔ b'a kɛrɛfɛ. Paranti tɔw bolila ka taa minɛ, o nana ale fana da k'a kun ci. Suru an kɔrɔ fitiri da, a kɛlen b'a fɔ filimu de bɛ ka bɔ mɔgɔw ɲɛ kɔrɔ. Ni ko bonyana mɔgɔw hakili ma, a bɛɛ bɛ jɔ k'a lajɛ quoi, mɔgɔw kirilen de tora k'u lajɛ. Dɔrɔmɛ 10 nɔfɛ hɛ. Dɔrɔmɛ 10, CFA dɔrɔmɛ 10. Jamana in, an bɛ taa min? Nin de bɛ jamana in kɔnɔ, o de y'a to an ko an kun bɛ kɛnɛ wɛrɛ kan sura ko kura ko in ne a ko ka bon hakili ma quoi. N'a fɔra kuma la, i b'a fɔ ko kalon don. Ni ko in de kɛra kunun fitirida fɛ dɔrɔ Ɲamakɔrɔ sirafara kɔrɔ la, a min ni Dɔrɔbugu sirafara man jan, dɔrɔmɛ 10. Nin ka jugu ni filime ye. Mana kɔlɛ, mana kɔlɛ ka dɔrɔmɛ 10 de kun parantikɛ fɛ. Ko parantikɛ ko k'i bɛna don mobili kɔnɔ ko kuma caman mɔgɔw ni parantiw mɔgɔw ni parantiw bɛ mankan kɛ warimisɛn ko la. Warimisɛn ko in mankan kɔni, a ti ban mɔgɔw ni parantiw cɛ. O yɔrɔ in kɔni, an b'a ɲini mɔgɔw fɛ u k'u dusu ma da. Sabu parantiw kuma dɔw la, u b'u ja mɔgɔw ka warimisɛn kan, o fana ye tiɲɛ ye. Ale ka dɔrɔmɛ 10 de tora parantikɛ bolo. Parantikɛ ko bɔn, i bɛna don mobili min kɔnɔ, ou bien an bɛna o di mobilitigi ma k'a fɔ parantikɛ ye ko dɔrɔmɛ 10 di karisa ma. O de ma bɛn ale ma, a dusu tɔɔrɔ la, a filɛ ka muru bɔ dɔrɔn ka to k'o sɔgɔ ni muru ye. A y'a dɔn ko cɛnni bɛna kɛ tuma min na, ka sɔrɔ k'a fɔ k'a bɛ boli. Paranti tɔw fana taara a minɛ ka na, olu ma polisiw kɔnɔ o la dɛ, olu ma fɔ k'an ka taa tribunal la. O de y'a to an ko ni ko in tola tan, tajuru sara bere de bɛna ta jamana kɔnɔ. Siga t'o la. Tajuru sara bere dun ye kojugu de. Paranti tɔw taara ale minɛ kɔnɔna in na dɔrɔn, o fana nana o ye gabakuru de ta sisan k'a kun ci. K'a kun ci. A kɔni a bɔla wa a sala wa, caman kɔni ko k'u fila bɛɛ sala kɛnɛ in kan. Mais an kɔni tɛ se k'a confirmer parce que anw m'u salen. Anw taara sɔrɔ polisiw bɛ yen, mɔgɔw bɛ yen, nka anw y'a sɔrɔ mɔgɔ fila in tɛ yen. Mɔgɔ caman kɔni ko k'u fila bɛɛ sala. O de kɛra kunun fitirida fɛ Ɲamakɔrɔ sirafara kɔrɔ la. O waati kelen la, 21h waati, an ye kunnafoniw sɔrɔ k'a fɔ ko min ye hippodrome na ye, supermarché dɔ bɛ yen ko mini prix, supermarché mini prix, k'u y'o fana attaqué. O fana kɛra sura 20h 21h waatiw la. O kɔrɔ b'a jira jamana, an y'a fɔ yan kunasini, basigibaliya bɛ jamana in kɔnɔ. Ni ɲɛmɔgɔ m'u jija a la, tajuru sara o bere de bɛna ta jamanadenw fɛ, walima yɛrɛ lakana o de bɛna ta jamanadenw fɛ. O dun man ɲi jamana si ma. Yɛrɛ lakana ni tajuru sara, kojuguba de don jamana in kɔnɔ. N'an y'a fɔ, n'an ko an b'a kuma fɔ ko mɔgɔw bɛna fɔ k'an bɛ an tɛ fanga in fɛ, walima an bɛ k'a bɛɛ da fanga in kun. A kana kɛ mɔgɔw kɔnɔ ko an b'a fɔ fanga fanga tɛ. Fanga sigila ni kan dɔ de, fanga sigi kanw na. Anw ni n'an ka nafolo lakana, jamanaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen, k'a daminɛ Kayi fo Kidali, maliyɛn fɛn fɛn bɛ yen k'i ye maliyɛn ye, an bɛɛ lajɛlen ni n'an ka nafolo a lakana ni fanga in ma diyagoya ye. Siga t'o la. Diyagoya de don. Mali constitution article fɔlɔ de b'a fɔ ko maliyɛn den kelen kelen bɛɛ lajɛlen ni baloli ka kan, ani liberté ka kan, ani lakana ka kan an bololafɛn n'an ka nafolo la. O constitution min b'o fɔ, o constitution in latagaba k'a fɔ min ma ko a garant, o ye président de la république de ye. Fɛn o fɛn bɛ constitution in kɔnɔna na, président de ka kan k'a kɔlɔsi kelen kelen. Ni min kɛla ni min ma kɛ, président de kungo don. A ka fɔ a ka jɛya. Constitution kɔnɔna na, article 1 de b'a fɔ ko maliyɛn bɛɛ lajɛlen ni balo ka kan, dama ka kari maliyɛn si la, an bɛɛ lajɛlen ni lakana ka kan. A b'a kɔnɔna na. O constitution in garant ye président de la république de ye. Président de la république, jamana taabolo la, ale fana ministre dɔw ta, n'o ye premier ministre ye, o fana ministre dɔw ta ka bila lakana kunna, n'o ye sécurité ministre ye, o de ye général Salif ye. Donc n'an bɛ mɔgɔ ninnu tɔgɔ fɔ, a kana kɛ mɔgɔ kɔnɔ ko wɛrɛ don. Olu de ko k'u bɛ se, u bilala a la. N'a tɛ ka k'a kɛcogo la, a ka kan an k'u tɔgɔ fɔ. Jamana in, an bɛɛ lajɛlen de ka jamana don. N'an sigila k'a filɛ, a bɛ k'an bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Siga t'o la. Sabu maliyɛn de bɛ sigi ko nin ye karisalakaw kungo ye, nin t'anw kungo ye. An bɛɛ lajɛlen de kungo don. O ye tiɲɛ. Tiɲɛ don, a t'i ka so bi, mais sini a bɛ se ka sigi i ka so dɛ. Tiɲɛ don, a t'i ka quartier la bi, sini a bɛ se ka sigi i ka quartier la. O de kama ko n'i ye duga ye mɔgɔ su kan, a fɔ bɔ an su kan. Lakanabaliya in, Maliyɛnw ka ko in an ka jateminɛ. N'Ala sɔnna, an karamɔgɔ bɛ an teri, an bɛ ayiwa kɔrɔfɔ d'ale ma n'Ala sɔnna. Ayiwa, ale n'a dugawu kɛ, dugawu kɔni tiɲɛ na a bɛ ka kɛ Mali in kɔnɔ. Nka i ye min fɔ tiɲɛ yɛrɛ la, a ka kan jamana ɲɛmɔgɔw k'a fɔra maliden bɛɛ kan lakanako in, an k'a kɛ an sɛbɛ, n'o tɛ jamana in b'a la ka taa cogo min na, bɔda t'an bolo fɔlɔ.